Tera o kono ka debide président me ku yere nyini otu mo ko be lajaro ke wala fo fe ni kalo entleta ani sabana atleta nani ko kana ni makoro ya kene ka anake o laje mbora ma sabula jumana kuntu ko bi uluka yoro la ka kala kosebe makisal ale afamu ka fo ko nunu me ka takana extra min fe asra mai ale ni mali sra ka ben soro yasa mi ye lafia obiseka do bara o la chuko mina abu ale be ka to o sraka mi ye laje nyi akonu bora ma anbalo ale na na ere soro Côte d'Ivoire kaw olufe ani Alassane nyanyi dora tu daw ka on buruja ko ka on la jaba ko so de law ya na finu ka jila tu ngabu ne fana ba nyini mali nyam ko fe mo nunu milena jouer calotte le temps au jouer calotte le temps u mina ni mkarola afora ko ku di sharia ma sharia ka bolo ka bara bi ka kenu uyi ka damina o jouer calotte le temps kana sefo wakati doma afora ko muso saba blara procureur ye papier ko la ko o muso saba o blara abu ni wati na kuma be ka chaya photo be ka chaya mo dongo do mo go kuma kurame ko ina fana ka nga tobi procureur fana ka nga bobi ka nyefole ka mo yi mo sugu juma ba bulu jonundo ube bomi ube mbarake mumba yira ka fo ko mercenaire do ola ngunu kuma ni kuma munu be kerefe obe olu doya et puis abato faso do maro nga fo mu mesena non te maw minale tiara be tribunal ka boloka tribunal te fonfo fama wo ko lu da sega do la parce que ka be kiri tikila mo ko bolo nga yamaria be procureur bolo sharia na sra fe ni selam bi bolo na ko be chuko mina ka bo ika fe fo mo yi kuma ta famindo aba oni jamana warauka ala ka dandro mo ko mamulo nini do uka kire ni ndo yin kuma afara ko kire le binake uka kire ni ndo yin na dongo do ko ka mo de be boka kuma ka fo ni mo haka do ni karsa ko mo ko bala ni bala president ko tat aba mo numbulu ay mo ko bokum bala jamana do hakli ka sika siki ka do nga fo mindo suno bebe ki ta fobi ivoire o yera président ko no ko tout va bien ko tele flera ko bina na bla kuna fo ndila do burla ka bo mali kono depuis dia kadi ulu fona bala ko abena kata dunata burata beri tala aw munu yera be faso ko da ba ko mi yera ka jugu munu be mali kono ulu be kuma munu fo taro ka jugu mali maw parce que fema jugu fo mo gombe kono no ba kuma jugu mu fo faso ma o de ko jugu bolo bi se ka daw ka parce que ale be konna na anyaba la waro mi me ka ke donc gouvernement ka ma aka kiwaro di tuko aka fali aka baraka bolo fali procureur commune 6 afana ka laje ni me se ka fo mo ye ni ko na ko fuye sinon ameka munye bololo ni fo sanfe akuma kacha abu akuma kacha wa mai jamana ma ni ere fente ni ko na ere fana ere elani uku blokata amaka nunu balo matalo ni bana bakato bula mo ko lu frake reflene be ka mawludu so ko nyini abi famu chogodi bari de nyengalo diga ba jaatu dugula ko ngabi segudi atara segu yenu voli kala yo folu fuji Kauka Ibrahima Traoré capitaine mimbe fanga nyamaya la bi Burkina abu ani uka diplomatu yenwanye aya fuye kulu tabulo e minye bi yelema mi na jamana do fe ko ulubna no baraka bola wona no la Burkina funa maw bora ko kata irisi fanfe abu Burkina ka wule no ku joko ka falengeti fanga ko ni dafrile ni sisanche ibara minge baro ministre sola moblu chama be magote su ma u jolo ne ma temagula akoko ko di armée ma ko ku kana nuyi kana nuyi c'est attaché de la mobile ça va bien que le boulot ma bu fano be Burkina be kulu la kulu ka ministre ko million fla ku ka premier ministre million duru est-ce que ba on ta don ulugo ko kacha est-ce que ba on ta don on ta se kala kalu
fama jɔrɔ de wari duyɔrɔ ye Mali kɔnɔ fama jɔrɔ o de wari duyɔrɔ ye fantan de bɛ baara kɛ démocratie la k'a di fama ma foyi ma falen a la i bɛ taa minisiriso la minisiri ye musaka ye attaché ye musaka ye garde corps ye musaka ye a ka mobili ye musaka ye a ka protocole ni fɛn tɔw bɛɛ lajɛlen ye musaka ye o ye minisiri kelen ye o 30 ni joli bɛ aw bolo chargé de mission n'a kirikaraw o musaka bɛ bɔ jɔn ko faso bɛ wari min sara o de don impôt ni fɛnw de don a bu anw tun bolo an ka continuer sinon article b'u bolo article b'u bolo dɛ boko ko aubergine siri examen ko ye mun ye o kuma de b'aw da yan sisan Bamakɔ n t'a dɔn min don dɛ e yɛrɛ t'o dɔn finitigiw ye olu kun taara ye ani MINUSMA maaw ka taa maaw basigi k'u hakili sigi mun bɛ se ka d'u ma ka o baara kɛ colonel Karim Mopti dagatigi ale tun b'o ko kɛnɛ k'a ye ko baara ko a taabolo ɲɛna ni waati laban in na fana maa dɔw tun ye degun sɔrɔ Mopti ale fan dɔw la u y'an wele k'a fɔ ko ala ni finitigiw sababu u sera k'u yɛrɛ sɔrɔ bi u seginna ka n'u ka so wa u ye sɛnɛ daminɛ sɛnɛ fana bɛ ka ɲɛ sabula finitigiw bɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la Segu mara fana na tiɲɛ don a ma nɔgɔ nka maa caman y'a yira bi k'a fɔ u sera ka sɛnɛ kɛ ala ni finitigiw ka wuli ka jɔ u ka ɲɔw n'u ka malo bɛ cogo min bi abu ko ni ɲɛtaa kɛra ko n'ala sɔnna ma k'an bɛ sɔn k'an tɛgɛ nɔ ala k'o kɛ ɲɛta ye k'an ka armée fo ka armée waleɲuman dɔn u bɛ wuli ka jɔ min na u ka dɔ fara cɛsiri kan colonel Masawule Samake k'an b'a fo yan fo Mopti an tɛ ɲinɛ Famoge kɔ dɛ k'a Kamara ale bɛ Gawo abu cɛw bɛ baara la koyi cɛw bɛ baara la ala ni ɲɛmaaw u ka wuli ka jɔ olu bɛ minɛn min ɲini ka d'u ma sɔɔni an ka droniw natɔ don ni droniw nana an na fɛn wɛrɛ fɔ nin kɔfɛ avion bi ma fɔlɔ Mali la han surasi avion bi a ye a ma fɔlɔ Mali la a ma daminɛ Mali la fana anw yɛrɛ porokotora kɛra na 2017 an bɔtɔ minɛ ka kɔni MINUSMA avion kun don ala farala an kan halisa ala ka fara Mali kan jamalakaw k'an b'u fana fo u ko bi ko soforow ɲɛna ji don togo ɲɛna ko ni ala n'a kɛra sɔrɔ ma ni armée tora nin position in na abu k'u fana ko u fana a bɛ fisaya u ma yɔrɔ minnu ka gɛlɛn an bɛ dugawu don kɛ polisiw faratɔ don sɔrɔdasiw kan yɔrɔ kɔni n'olu ye yɔrɔ min ni armée ye yɔrɔ min nettoyer polisiw bɛna n'u sigi yen n'ala sɔnna ma polisiw kumakan b'an bolo sɔɔni an n'a kara kuru la abu maa minnu bɛ ka an wele k'a fɔ ko mawuludu ko bɛ cogo min an b'a f'u ɲɛna ko mawuludu bɛ kɛ ni ala sɔnna ma an ka dugawu k'an ka jamana ye abu foyi t'an bolo ni Mali tɛ foyi de t'an bolo ni Mali tɛ wa a bɛɛ de ye Mali ye i y'i kɛ cogo cogo i ye maliyɛn de ye n ye n jaw n ye n goyaw n bɛ taa o bɛ Mali de kɔnɔ nka bi an ka jamanadenw caman de b'an wele k'u kun kɔrɔtalen bɛ ka yaala diɲɛ fɛ n'u ye passeport bɔ n'a fɔra Mali dɔrɔn polisiw yɛrɛ bɛ garde-fou gosi u ye k'a fɔ ko on est fier de vous o kun famana ka fɔ dɛ yaasa u ka sinsin an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka dɔ bɔ dunko juguya ni yuruku-yuruku la fantanw ka hakɛ an k'a ɲini ka d'u ma jugew ka jugeya baara kɛ hakɛw kɔnɔna na abu n'i taara dɔgɔtɔrɔso la i ka se ka furakɛ n'i taara kiiritigɛyɔrɔ la a ka to k'a dɔn ko i ye fantan ye min ka kan i jo don ka d'i ma denmisɛnninw ka se ka kalan abu foyi ti kalan bɔ foyi ti kalan bɔ n terikɛ dɔ ye n wele kunu k'a bɛ ka t'u ka dugu la ko parce que ko Bamakɔ kɛra kumamugu yɔrɔ ye nka anw balo de b'o la koyi kana jigin an na anw balo de b'o la ne ko dɔ bɛ waatɔ ye u la ni na wa n karamɔgɔ waatɔ u la ba ko ka don sɔrɔdasiw ka gun kɔnɔna na hakili la polisiw yɛrɛ ye wuli ka jɔ kɛ u taara se u ka ɲɛmaaw ma ɲɛmaaw u n'olu tilalen kuma na u ye ɲɔgɔn cɛ ka taa ministère la n'o ye ministère de la sécurité ye ko nin ko in sera ka kɛ cogo di ko nin ko in nana cogo di ko mun nana ni nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen abu polisiw olu ye lajɛ kɛ u ni minisiri Dawudu a y'a da don kuma na k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛf'u ye baara kɛra cogo min na a bannen polisi bɛɛ lajɛlen taara kɔmasegin kɛ a ka syndicats ye an tɛ lieutenant de police Abdul Aziz Damele an t'ale lamɛn fɔlɔ
oh temani